ala nunu de wolola baba ni konena ne ka kɛmɛ fila ni 50 ye mago ɲɛɲɛ Bamako ya kan imposer jelimusow ka kan sigi u sanfɛ awɔ a ka diya ye a ka goya ye et puis jelimusow kan ka ne barikada kosɛbɛ fiancé parce que ne de ye wari minɛ cogo yiru la wari tɛ fili o n'i ye wari fili a bɛ dɔ bɔ garijɛgɛ la ne de ye wari minɛ cogo yira jelimuso la o kan ka ne fo de mais mɔgɔ tɛ mɔgɔ fo bilen dusukun banna sinon o kan ka ne fo ka ladiya ka miliyɔn bɔ cogo yiru la ala n'i ye dulokibani don hali a cɛ togoya o kan ka ne barikada ne tɛ kuma fɛ hali Yoruba musɔrɔw siri cogo k'aw bila page la a tɛ to ka n barikada ne ye mun k'aw la sa Amadu Soromo ka Mamadi Kɔbiya fiancé nin taara ne fitini de ye Burkina o y'a sɔrɔ 16 heures de ye président ye Bobo Julaso Ɲame u ka quartier ye Jaradugu de ye énergie kɛrɛfɛ fiancé a y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ n'i ɲinɛ ne ye kɔrɔlen kɔ n ko fisiriwaleya de b'i kɔnɔ ne de bɛ ɲinɛ kɔrɔlen kɔ fɔ ni ɲɛ n tugu kuma dɔ la n bɛ bangaye kɛ o ye tiɲɛ ko Fatumata Jirɛ a ye fɔli ta an ka taa yan de ye Bamako ye an ka taa fɛ Fata an k'an sigi Fatumata Jirɛ an k'an sigi sani yɛrɛ ɲabalu dɔ ka maga i la Magina